Afanye Musa kuyateka Lassi nabi afanye Djinètigui Lassi oh Allah Mabito parola la kasoro nyana fimbila Ndife kanyana fi kantiga baroko no shino ngani nyana fina fana uyino he mbife ka feno de nyini ife na binye afonye Camara cheti fa bulila nti pa fa ka bulila bada ka fa nti pa koroni fa bulila to fa nti pa leva bulila murido ngaya Lassi, kone moko bi fendo la na fole be ka fonye Camara no ne da wala ni de no kare adingo kukuta para la kero benino imma ko femina fai na be se abafi na te se abafi kana jo amare muso kuyate ega Djinètigui ni ngata ko aramata sikilendra namo jina aramata namo kurukumba kundo kurunde jina la katikuru kwari aramata sikilendra namo achetra me achetra otra ko wasa ma otra malite ka kuruka bakita kasemani namo musa ni jina sola ani jina ne fe o te kleni la site jina sola ni jina le la sife te urugue te ke jina to yin Fatuma ta la o te pian bindu la o te pian no der e ne nu ve ngone musa ko der e nu ndamle ni ante ne molonde fe mi ma da fa ngro di ni masa mama Djinètigui biso jina Musa kuyate ne moko bi femina ka fa Lassi na yere jina na yokungafo aya nete wariko ayo mafika wardia mafika sanudia mafika nzondoni mafika Djinètigui mafika nzomobile mafika duguludia mafika nzondujole mafika koloshidia ibi feve miri kanyana maya kononete ngana moko bi fengelende la ikude jirane na Lassi ude kabinye bi feika yirana ko valeri bi kam sogoro balla ibulu aywa Lassi wala Camara musogoro basigi meka kadija beko Lassi yeduga denye beko Lassi kanyi ala ene di chabakora mima atobo de ko Mamadu ajamu Dembelé kabo siku kabo santoro ni karandela miyangala ni dira musogoro ba mima atobo de ko Fatuma ta Dembelé kabo santoro ni karandela miyangala uyena wala ko sokono ngonguti sakuto ko sokono wa ala sona ko duwa wujabi mbolo ne de ko baba ma ka fa mama e ngone mo ko bi duwa wukelendela au bolo nyela maya kono ayo kenye nya fara to be ko baba yenyi nga kudu wujume nkudu ngoma ko biduwa wukelena oduwa wukele munye au mako bijo femina ne bulo tumamina akasura be o ko fe akana do wukenye tu ayo Djinètigui Lassi da soko musogoro ba valeri kadinye wallahi okay
Namu. Ne ma faye dona shuna ne ba fiki mun do ni nga kuma kan ba jasa ka sheriff mara na idara jansa fonte ne te mun do ni mbo kene kan shuna be ayo mo tigara fo na so ajara ko fo mo ka fo ajara voilà wallahi hal ne kuma mi ko la ka kuma mo fo ne tanto o no hakil na nyana boka ba wallahi hal ne timito ne jo mo ga du la ko yin tege ka so ye mo ko teso ka do ndabale ye ko le suno la sika jina ba chi wallahi ne nu ndamle san fly kololo do kono atidi mo fla sara wallahi nu ba kala ma ugo ko nu teke fuye wo ko kede we mo ra ka sara ka nu bo kololo de bolo wo ba me fana de ko klo wala jine nu manu form wo shi nu jino de be ka ande ma ko la sino fulla haratundo nous malama mo ci dan ko fete ci yiso oté hey juguma joya dan ala nyuma joya dan ala nous ibora sa ya fulade la wallahi fura be ka be ka jugu ya la kana ba ere ma nini shite nini banatekele okay nous kuma na me kanyere so what dem blane na parce que les be mininga jia ke woro la mfasa kono chero ida so nous yo ko go ya geleale okay konan de kuika moi mo mi yake avec groupe sigorman nandela groupe sigorman flabe fla mo fla sara nous ben kalié wala ni na sante ba kelembe sa ni ma fo dongli la ite ke feyeble oh Jamate que me seu. Nous j'enfant un colo boyana. A tokele mba ban bikuno. Oh, kadade. Ni ye fendi ma yo ko dafa de sunu amba ka nyana bo France ka so foi ma se France. Nous nous a follow chero marana de la kamodo dumuna nya kuma ni kundige ye ma famo suno ngo do na teme ya ni kunyo che shube bo karamwa adrafi ben ala tia shubo la be ai akera nous a flana yere faso fa du kono ni de afo asabana yere je no way anana be Côte d'Ivoire akera Côte d'Ivoire da barikera Côte d'Ivoire awati atidi desala ala balola kamoli person tablo ka du tablo ko ka du tablo malla adona do de wa be bana kata do tro so le go fana da do la atidi be ba do jina marshal kuma no huye nous yeme ke bama ko ya no mo wa kila ki voyager la ka sore bien nous yibina yene la sidi afi ibita ka nyana jela jamana wore
nous il y a bien à foko ba foko tawara kala nous wa kula nyina samia jibe se kuma nous ibe commencer à filer ma tout sino wadu la ifilla parce que kuma fura utiliser le doya ko ala abe bora ala de oro oh chile nous y bolo fait même blanc Lassi na tiɲɛ kuma fɔra n'a kɛra moriya ye ɲɔ cogoba ne ma ala tɔgɔ fitinin kalan ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɔlɔ n ye barawutu kalan jumla 6 ka hamu kalan hamu kalite 49 ɲɔw ye ɲɛna nka ne ye 19 kalan hamu yɛlɛma cogo la ka kimiyaw kalan jumla 6 ka inalikaw ma kalan nka nana ye dɔnni tɛ tiɲɛ k'a bɛɛ da kɛrɛfɛ ngo mi janto mama na mi janto baba la ni ala faralanga olu barika kama wonde toko hali afla kana kasuina chugumina Lassi bika kumanga Lassi ba donne dusukuna ko zonde ko sobe bari mi fe ka chie ye mi fe ka chie do Musokoroba Valeri Kadinye Namo Camara. Nous Namo nous ou bêtise ou désert n'y a fini que le banchouin nous saka fulange durane ka kuna siriba nous yetamasira mo gingi o wulila atibe yele nodi Camara c'est ka sigu veni sigili fende be nous tabali kana sila me munga ngake ni do bari suru la lu ayimine Bagajade nous on va faire famille to te fo e ba ta machine fika dukuno e ka dukuno o fo ko anu ni gara ni ni kya o ya ta machine jamna go kala ma do fana ya da ma kuma o ya ta machine do e da zo Camara ana makesa ya do dukuno ala ga boli aga ga seza ana shufura be basra de ngo bo be do ga iga hera be ko mun ani saya Camara no me sababu dima me tanto tere do bi ni so jam kene ni mbai ni boro bu kawi no akabo ni 7 day
be boyan te sebe de dimati na shidimo jino bu take ngade de Djinètigui ne de be jino bla barala Ika sirama mama yinde aye sirama aye sirafenye Bakorobabougou ni so diara wa est-ce que nous e baraje wa naga jelo naga follo awa sara abe dugu to je wa obi an ala bla e do ke wa ai do ke wa absha du ka dina he do ke absha so karbe bi ga danso amuna masidi Camara ma kala je dana itara ani ngolo bani fumuso Bakorobabougou ka be jansalo kala je ka fu semane toni ga finita muda arajo sayajo kasoroni ya todo ma ubi saja toni bana no koyada kasoro imana ke safe ubi soja mi gasira